Vouli Anitoni Amadi Alou Badra Nanakasema, le magistrat intègre et digne. Kambafu. C'est un tékono. Kosobe. Bani Mange. Baïba. Ame Vouli Anitoni ko lâché Ama. Voilà, voilà. Koka Vouli lâché Aou Flama. Aou Fukundo. Ouais. Baïba ini sogoma. Ay baraminge. Kala ka baya ni mo ka bay. Ay baraminge ko. Fla nyuma. Ay da ni fla ta nyuma ne de. Belebele jamanja a nyuma o de. C'est pas des fla comme Ya ye micro dama. Ne fait ya yet na micro dai le. Fla mi te million Ay magura. Ka mo je. Magura i janga ya. Ay ato magura ka fa. Ay ya ere bolo kai ke nyarege. Ike go digo bige do yi. Ibege do imeya. Ya nga micro tege. Ko fo mo ya famu nga fo muno sisa. Donc ima ni ma fo ni to kan denga po ngufla do be ulumakia. Ya fla. Amoro fo. Fla ne ma nyuma ni ge. Donc ike go ya go dugu. Adugona gie ke nyarege ona kanga micro tege ka burama kelenta daele. Donc a fleni. Mo nglo wa mangana i banano ga daele. A fleni comme ça. A fleni re. Moi yere ban comme ça. Moi yere ban. Magura ko ngamvo. Je ne dis rien. Afodonza. Nte. Abe fo ko ala ka ban ni mo ka bay flash be la mari kulu. Tabaraka. Ka fo ko warti. Wallahi. Wallahi. Aya ka kele sa. Mais ay flow te kelende. Ne ka flam no attaquer e Burama Diallo bo flow de chela. A million triku. Ka kule blentege. Mbay flam yi at million. Afira ma so ba bulu kone. Wallahi. Kone. Afore. Afo. Agoni de Flamendo. Ate jiga no mugula re. Ay jiga no mugula re. Ate jiga no mugula. Mais vraiment, eni yabe jiga no mugula. Parce que ay micro tigana sa bengena. Jara. Iya ne wala ka bayba fo to kelengi da sa fo. Ani bayba fo ne ko bayba ten no muge dila re. Ka fri mo ma ko no kene. Jara. Atoke. Jara. Mba. Abana. O fiaki ali. Kulubakari. Iba. Ile wuri. Parce que iya e bugu turu ka kla ka jense sisa. Ay micro tige ka kla ka. Mais flyer o bugu turu ani bugu jense. A parler. On fera mo fo de. Aisha. Ya Diallo de be flaji flendo ka bere da kana ka sengelen korota ka donge sengelen ka. Abana o yan tala. Ya Diallo de boke. O yan tala. Ana ga teluin. O yan tala. Ouais, ça pousse hein. Ça pousse. Jagine. Ni ma c'est ma vinta ami. Jagine. Ni a diglé flamme ne man. Tu as coupé les derniers arbres qui étaient tu as pêché dans les délais marigots qui t'est resté. Telu kon me yare kuna. Hein? Telu ba kuna. Non. Quand tu parles de Telu ici, c'est. Ça, c'est un jour public. Un jour public. Hein? Allah. Faut demander. Allez, Taregajan. Ya Taine. Ya ta poussé la. Ça pousse. De jour en jour. Dans une année, avec un tourné là. Ségrégation. Parce que ségrégation raciale. Ségrégation raciale. Vas-y. Ni on est flow for moun no mo ge dila ya bala. Ka fere mo ma ko no kene bala. Yi micro tige benyana sisa on. Kante kuma. Wani yo nono sigi yan nga dugu je. Nono imega chiffon de ji san. Ayo ko ma ko abi. Ya bamana tala muni. Ya abi de pouvoir de kana. Jalo. Ngamin fe o man bamana on bali chien fola de. Mo konne. O ma bamana on bali chien fola. Bamana ko kankele ne fo na ko mi o de ko. Ha akonta tu ka no. Ya anga paranya kelenge kunu wojila. Anga ta segu. Ta. Segu. Ya. Ni ci dona ci den da ko ka tafo fama dai ka to segu. Ni nana ni ci fo. Ya.
ni nana ni ci fo aba ga minge folo o be ku ala se ga chain dangene maya mene so ibi togola ya bamana refe ma jolen ti kasro ima fami fanti kono aba fo kita chefo mais min fami kundo yu kunta min kanyina u yere ko jikuna mante ya awa kuna asiri meka mi adama te ma odo kunte diji ni nguna njite ya te bamana ya korole wacha sodo kumbomi ako jangne akoroleo akurao beti se ga minyi to ga tiempo de ai bo okay bo abe ga suntiga ha abe ga suntiga ma shi ma suntiga yen suntiga ni no ya awo le lait est un aliment complet aliment complet kawji movia magura e minyabe bamana ngeta to la ka suntiga de re muna ora lai muyete ngo jarage ngo kamale ki betami ko ta suntiga yoro la mo ya ngo jam numa ko jara fana kumbe munyini tume donc fulani bamana awde kumbe ka je kuna mi yoro lai non de mi jam sisa fulani je kuna mina bebe na ga ji kuna mamima le lait est un aliment complet kale be nono minga ka yere ji kuna mamima non le lait est un aliment complet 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 tiens et mon gars la science d'observation le lait voilà de comment mala mais ma chama jikuna en kanune jikuna bamana de ambe yoro mina be ma chama ya kanu ka soro bamana on te law konte akele bina po ale rega shoko ka chef yesi sanga ga jola ka soro te jare tabako ka mai ni sikala jagne ka buruda ka san kalo tan plan na ya révéler chef yesi la do aba ke shosa be awe klobana chef yesi ma tana win so chef yesi ga préféré c'est quoi les pièces de c'est ga préféré de chef yesi jagne ko ke shosa be ka bro avec mon boy ko zumana nginteregani kami de brama préféré a photo de chef yesi ga ke shosa be hein ma ko be jalo voilà tiana jalo jaraya jalo ite jara munyi jara bi shola c'est toko dale no dola nga je nga baby de ka tema fede ça c'est chamo be de nga tema c'est ce qu'on appelle le mensonge d'état mais au dernier ya oubien galo munu bato ni mais galo mi fera ni tien bolo ya be basi mundu nono me gala moy be kon maro nono mugu dajire no jira kada ki wa jegne aba mugu re de gala ka jigala de ya be ti sigi tige ebe ga nyina malle be arabi tay anwa quartier de la malle karabi dawo quartier awo sadi uta nono de tanwa quartier la ka katana malle la quartier me ni magro kuran du ngala mishimbe be jalo bua yo jonga mijube jonga mijube flower taro darabu flower atogera te ya c'est pas vrai mengo ali ni ba misibe pera to ba mono ni ba ma dramera ga misubo nyoro kurani misula to juli misiere beto ya ngata ame foli amadi présama alhaj nangolo jamundane merci al farouk distribution balata bala jamfa ame foli amba adama ni watina sal de breki musa pal de brek tandare musa morsubiti musa morsubit kapu kakulwali kaka somara kulwali bomono yere ibe kuma ko ne mala niak libe to musala musa be manay bamanando ngale tala aka bamana ya dafara yere ale manando ale tala musa tala e jumana ibe mu fo lebe jumen fo ebe to kam oge lebe jumen fo bande breki tala yere ngona maso de davini ba da bono ay atula ay kabaku kana na nya jegne kuma ko ngana nya mi nga kay voilà cheka kuma moi j'ai fait la part des choses voilà Moussa ne peut pas voilà magro aussi a fait la part des choses voilà o mo to ko boala ka chemboala ka da boala ka ka bere se mala abana aywa c'est bravo charare no flow kuma bravo non c'est très bien ça ouais ita soro bamana nga bravo be kana me ko fo bamana ne nga ledri ji yere bay cher moi même bamana bamana nga message bi gu ita fo ya bege fly abana
ya Segu fama da ko gare bito faut da bito na ko mafa dozo Kulubali amaja Musa Kulubali boy tout don Fibe ka Musa ika tandare Musa moi je fais la part des choses. Tu fais la part des choses mais tu continues. Ay Musa Tala. Iko ko Kulubali ni ye Kulubali faka Kulubali de be bois kono ma. Faut te voir kono note. Bamanan jampa. Bamanan jampa de. Anta nyon jampa ko. Anta nyon jampa jamais. Angata me jampa yoro do. Akaya mau kurotolenu wallahi mo foli amadi ba musama jagina ali bukantie bangina ame foli di musama bananga bugula voilà kani soma voilà mais tu tafo mankura tafo mais toi tu as obligation morale kafu masi o be banwe otra procédure no ay mo moral jagwato mais jagne ni ba feno bi goji ngolo kono foli dal dire de valide ay tadi kana kere Bomza Roma e vrai tay juara ay Bomza mu fo yere mo fo ay adara ko autorité morale ay jare ni ma ke folo boy kana sa ni ma fo folo boy kana Bomza fo tabarkala ni buganje ka fo merci ka je dem ma bela il n'est plus ne ka ami personnel table ne c'est l'ami commun de qui et qui non puis ça fait kanumbaga bado ay ma javaro kanumbaga do mais kanumbaga do foli ngoni o te kanumbaga ya yoro do molo yoro di comme ça clubana comme ça clubana tari c'est les bougantiers voilà tari ne makura kwanti ne woro chemno nayni kuma me iye kuma me chef anta fo merci mais jangne ba fo bamana ma nyon jafandi ay mais bamana ma nyon jamfane nyuma de ni nyuma kera nyuma de nyuma de sala bo ko bamana nyuma jayne jamfa poignarder les gens nyuma ne iba fa on yera be bay ba ne kuma info ya ni ngo tarima ngo bamsa e va poignarder les gens dans leur dos info matinal tari ni makulatino la muga fam bravo feno ke ka andu nona angona te info matinal bravo mene ebenia adu vle ka photo voilà ne te même pas voilà voilà merci bon ni Polisia Jaladobe inspecteur ni Ishira Polsu Globi dale Mika Nyepiero Polisia Jaladobe inspecteur ni Isiro Madro Ibado olu de be blaka enquête ni fonke bon et minge ni sisa directement ne kumara dro wado ka foko ke fautif moi j'ai fautif oh ni kumarata parce que qui est justifié chaque fois là tu es coupable. C'est pas une question de justification. Mais pas sûr. Nego, ani jagne tela te ita la dme. Ay, comme bamanan godo. Amaja. Bamanan jamba. Mais ne ma na ngo bamanan kangelen tigi de ya. On de ko kan nyoko mine wan data fo kan nyoko bla. Ay nyoko mine mas. Ande fo material. Ya nyoko mine sara ya migolo tigana. E mo tugodi. Bamanan me majam, flabe majam tugodi. Gashi miri ko flatala. Gashi bamanan fana te do mo gasi la te mo gashi ani miri wa bamanan te galon fe salwa dong la fla ke mun tanu ay bugu durni bugu jense daga ne o balaw ay o yan tabulo ready o yan tabulo ready amma ba ma wa miline bamanan ya kroleni bana ti reconnais o kroleni sina ni ne kunte kala semaine sisa fla normal poids ne kumba fo sisa afo neta ay afo club wandru ay ta to ya ka fo mawa e ga siga go fo club wandru e ga siga go fo ay de dobe anga toy na kai kala semaine on les tombe ne go club wandru e ga yera ile mwana ay ta ne go club wandru ni segla merci c'est que club one plaque voilà merci ya te de club one il va kala se mina do ne ma mo ko to fie ni mo ko yo le to ay abe pe ko ke jawa kala se no fake na ka ba on te bio joko no on te bio kono le no nye ya fadel ay kala deli aba ka
Ah no agala doni. Kiya ya bani no mbenge be ale Kulubali ale de bora kan wele sa. Bon fla yɛrɛ kɔrɔ ali vɛsi don ta. Bon mbenge ne akili male koyi. Ha? No benge jamana yi a masebe chama benge Kulubali yemene. Masebe chama benge Kulubali. Yema fɔlɔ la. Benge Kulubali. Abana kala sɛmɛ bila. An wasara. Ayi ne tere. Ayi ne ni benge de. An wasara. Benge Kulubali. Ni benge Kulubali ni bamanan ka ban an wasara. Benge Kulubali. Ya ngata. Ya jalo sɔgɔma jona ina nɛgɛ kanɲɛ 5 waati min na sugurudunw olu banna. I b'a ye k'a fɔ hôpital Gabriel Touré maaw u ye sitting kɛ k'u jɔ waati damadɔ ka wa dusumakasa ko o yira u ka jamana ɲɛmaaw la sabula fɛn min ye Gabriel Touré maa bilala ye maa min ni ale ye colonel ye o kɛra sababu ye sa ni a ma bɛn a dɔgɔtɔrɔw ma u y'a yira k'a fɔ ko maa min bɛ yen ni o filɛ nin ye ka a lawuli ko a tun bɛ Mopti de dɔgɔtɔrɔya baaraw la ko jamana yɛrɛ de taara a nɔfɛ k'a fɔ ko a kana walasa hôpital Gabriel Touré ko kana a bila araye kan y'a jalo k'a nana ko a ye baara min kɛ a nali ani sisan cɛ ko a tɛ se ka lakale suma ko dugumajɛ ko ka maa bila o nɔ la maa min ni o ye finitigilaka ye maa min ni o ye colonel ye ko o de bilala o nɔ la ko olu tɛna jɛ n'a ye bi u tɛna jɛ n'a ye sini ko wa ko fɛn min ye bɔli ye kuma o kuma u bɛ a kɛ sitting a labɛnna cogo min na finitigilaka tun tɛ se ka bɔ a kalama n'i y'a ye finitigilakaw bɛ taa kuba a bali u tun tɛ se ka bɔ a kalama tari parce que 5 heures du matin voilà sugurudun banni bon journaliste wele la heure min na i b'a dɔn 1 heure du matin ko a ye na an bɛna sitting kɛ bon sisan don o don sa u bɛ heure de bɛ falen voilà heure bɛ falen sitting voilà heure stable t'a la quoi pour que ka dusumakasa ko o yira quoi ba mun ye sugurudu ye fɛn da la kɔni Gabriel Touré da la voilà awɔ on en parlait sécurité d'état mɔgɔ ma bɔ a kalama ayi sinon olu kan k'a dɔn dɛ 1 heure hali n'aw welela 1 heure du matin olu occupé fɛn wɛrɛ la koyi jagina kuma tɛ di bon ne bolo nin bɛ baarakɛlaw ka bɛn de kɔfɔ ani u bɛ laɲini mun na ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye olu ka nege ɲɛmɔgɔ nɔfɛ kun b'a deli k'a ɲɔgɔn sɔrɔ c'est vrai parce que bon i b'a dɔn a dɔgɔtɔrɔ bɛɛ de bɔra k'i jɔ a bɛɛ baara yɔrɔ dɔgɔtɔrɔ yɛrɛ an y'a ye u b'a fɔ cogo di matɔrɔniw infirmières a bɛɛ a docteurs a maa bɛɛ quoi an kana ɲɔgɔn nɛgɛ parce que u ye kuma mun yɛrɛ fɔ kunun n'i ye kuma mun jateminɛ k'a lajɛ appareil caman kun bɛ olu fɛ yen u tun tɛ baara kɛ bilen o appareil bɛɛ bilala a y'olu bɛɛ sigi sen kan voilà bloc opératoire fɛn fɛn bɛ yen ko baara bɛ k'a bɛɛ kɔnɔ machine dɔw bɛ yen olu kun jɔlen don a machine caman wulilen don bi baarakɛla caman kun bɛ i bɛ na mais hali ka passe sɔrɔ ka taa o tun ye kabako ye bon baarakɛlaw yɛrɛ mana u ka kuma kɔni fɔ baarakɛla b'a ka hakɛ sɔrɔ maa min bolo ne bolo o de ye baarakɛlaw dɛmɛbaga ye o de ye jamana den ɲuman ye jamana kanu b'o de la sabula n'i ye docteur jateminɛ u ye grève caman kɛ grève bɛ kɛ sanga ani wagati mais baarakɛlaw yɛrɛ ka bɔ k'u jɔ ko an bɛ karisa de fɛ tiɲɛna ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ sa ni gâteau tila tɛ tiɲɛna colonelw numera fantan ani 4 bɛɛ fɛ gouverneurs la intendants bɛ yen hali olu yɛrɛ tɛ colonel ye entrepôts la jamana fan bɛɛ fɛ sa la colonialisation voilà hali n'a sɔrɔ mɔgɔw bɛ ka yɔrɔ fɔ bi ko k'a lajɛ ko k'u nommer k'u bila yen o fana bɛ se ka kɛ dɛ n ko dɔ ye proposition kɛ kunun ne ye ko jamana yɔrɔ minnu bɛ yen ni o école datugulen don ni kalan tɛ ka kɛ colonel ko o école directeur ye voilà ko kɛ olu directeur ye ko b'a to ni école bɛ da kalan bɛ kɛ a kɛcogo la instructeur minnu bɛ yen nɔ mɔgɔw u tɛ mɔgɔw kalan Prytanée kɔnɔ bon dɔ fana ko ma ko ka farabugu ko ka a dugutigi kɛ colonel ye c'est bien colonel ko ka dugutigi kɛ colonel ye a kamalenkutigi ko kɛ colonel ye dugutigi ka kankɔrɔsigi k'a bɛɛ kɛ colonel ye
n'an kilala la dugudenw bɛ walasa dugudenw bɛ lafiya ni ka to tila kɔni tɛ ni yɛrɛ kun bon yala hali kidal gouverneur dɔ fana y'o ta fɔ wala fana kɛ colonel plein ni yɛrɛ kun ɲini tɛ ni fɛn ɲini tɛ u ka a bɛɛ kɛ colonel ye dɔrɔn an ka taa sinon jamana in kɔni kɔnɔ bi bi in na maa caman bɛ yen u bɛ s'u ka baara la colonel tɛ u bɛ sɔrɔsiya yɛrɛ la mais olu tɛ colonel ye u b'u ka baara ɲɛdɔn mais an k'a lajɛ sa jamana in denw n'u ko k'u bɛ maa min fɛ u ka baara la an ka t'u bolo sinon nin kɛra gâteau clair dɛ nin ye kumasulu ko de ye maa min yɛrɛ bɛ yen k'o bilala nin yɔrɔ in na n'i taara yɛrɛ i jugu bɛ don i yɛrɛ la k'e bɛ kana bila maa nɔ la Burama mɔgɔw ka bɔ k'a fɔ ko an t'e fɛ mun b'an kɔ an b'o de fɛ a bɛ ɲugu don i yɛrɛ la k'a sɔrɔ u ni e yɛrɛ tɛ koyi u ni tɛ dɛ u ka kɔrɔlen in dɛ o de ka d'u ye o de ka d'u ye sinon e min nana e ko tɛ dɛ u ka kɔrɔlen in dɛ u tɛ fɛ o de ka bɔ a nɔ la i ɲugu bɛ don i yɛrɛ la dɛ siga foyi t'a la n'i nana na yɛrɛ baara yɛrɛ bɛna ɲɛ i bolo non a ka gɛlɛn dɛ Gabriel Touré dɔgɔtɔrɔso belebeleba in cɛ ɲuman i b'a dɔn i b'a fɔ k'i bɛ kami ɲɛgɛn compteur yɔrɔ o dagadilanni ni baara in kelen ka a ma nɔgɔ dɛ ala ka ɲɛ d'a ma ala ka ɲɛ ala ka hakili ɲuman baara yɛrɛ réussite ka kɛ fo k'a sɔrɔ i ka baarakɛlaw cɛ bɛnnen don voilà Mas médecins ka fara ɲɔgɔn kan 5 heures du matin 5 heures du matin ko ka sitting kɛ awɔ ni interpellation ba de voilà parce que mɔgɔw balilen don u ka hakɛ la o de don mɔgɔw asphyxielen don voilà ka fiɲɛ tigɛ mɔgɔw la o don dɛ nin y'o de ye alors que jamana sariya b'a ni hakɛ de mɔgɔ man ka bali mun na a bɛ sariya la a bɛ sariya la sitting kɔni a b'a la mais n'i y'olu tigilamɔgɔw ye k'a kɛ 5 heures du matin non c'est que a gɛlɛyara dɛ u kan ka mɔgɔw to yen mɔgɔw ka fiɲɛ sama sa voilà le club des colonels u kan ka hakili sɔrɔ ten u kan ka hakili sɔrɔ ten i ye Payitaw ka kuma fɔ awɔ Burama Jalo ne ɲɛna jamana kɔnɔ jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ kan k'a laɲini mɔgɔ minnu ni olu bɛ baara kɛ tancogo la olu de plasiw kan ka makara k'u t'u ka pɔsiw la mais gâteau clair sen fɛ fo hali min bɛ ɲali k'a ka service la o ka baarakɛlaw yɛrɛ ka wuli ko mɔgɔ min bɛ anw kunna n'a y'a bɔ anw kunna anw bɛ o de fɛ mais mas trop c'est trop yɔrɔ mɔgɔ tɛ se ka mɔgɔ dɔn ka tɛmɛ i baarakɛ ɲɔgɔn kan donc no olu ko k'a ka ɲi ce qui veut dire k'a ka ɲi de donc olu fana k'a lajɛ jamana kɔnɔ tiɲɛ ye gâteau clair ye mais mɔgɔ minnu ka ɲi k'olu to u plasiw la ni jamana ɲɛtaga ka d'u ye n'u ko Mali ko de y'u ta ye mas u ka mɔgɔ ɲuman ninnu t'u plasi la nanzaraw yɛrɛ t'a fɔ on ne change pas une équipe qui gagne c'est très clair voilà nanzaraw b'a fɔ dɛ mas o kuma a tola an b'an komi an bɛ taa an jami kabako kɔni don dɛ kabako don an komi an bɛ taa an jami n'i ye dunu golobatɔ ye n'a bilatɔ tɛ masa faratɔ don ninnu wulilen don EDM mɔgɔw olu b'u ka grève la bon ka ne to kati u ye sɔrɔsiya proposé ne ma sɔn sisan ma sɔrɔ ne colonel ye mais a lajɛ kɛ e tun bɛ ka wari tɛ an ta ye ayi mais n fana tun bɛ bila yɔrɔ dɔ la o i tun bɛ don yɔrɔ sɔrɔ parce que a ko filɛ nin ye cogo min na sani marsi élection cɛ masi a colonel ko lawasa bɛ sɔn ka bɔ a ko la mais masi an y'a fɔ ko nin jamana in mako b'a den ɲumanw de la ko nin jamana in mako bɛ baarakɛlaw de la ko l'homme qu'il faut à la place qu'il faut masi o bɛ fɔ mɔgɔ minnu ma o dɔ de ye nin a bɛɛ na bɛ bureau kɔnɔ parce que masi ni i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na a bɔra baara dɔ de la yɔrɔ dɔ la u y'a bɔ dɔgɔtɔrɔso dɔ de la ka na n'a ye masi a b'a ka milieu de kɔnɔna na gɛlɛya min b'a ka baarakɛlaw kan ale de b'a dɔn n'i bɛ dɔgɔtɔrɔso kɔnɔ n'i b'a dɔn baarakɛminɛn dɔw tɛ ka marché e yɛrɛ dɔgɔtɔrɔtɔ a bɛ min k'i la i yɛrɛ b'a dɔn c'est pourquoi i b'i jɔ yɔrɔ dɔ la ka baara dɔ kɛ ka taga ta sira fɛ parce que o la i n'i ka jama bɛɛ kuntilenna kɛra kelen ko k'a to Mopti k'a ye prévu de kɛ dɛ o de la u taara a nɔfɛ ka na n'a ye ko k'a ka na yan fɛnɛ bila ten a nana dɔrɔn a commencera ka yan bila araye kan dɔrɔn a b'o lawuli fanga binnen mas olu ka mandat kɔnɔna na médecins ye kɔlɔkɔlɔ grève kɛ Gabriel Touré mɔgɔw ye grève joli kɛ k'a fɔ baarakɛminɛn t'u bolo maliyɛnw yɛrɛ bɔra ka kuma réseaux sociaux sanfɛ ko n'i taara Gabriel Touré na makari ko de don an delila ka jime ta mais mas n'a fɔra ko mɔgɔ nana olu yɛrɛ b'a fɔ min ma ko tiɲɛ yɛrɛ la tabarikala mas a y'olu dɔw to yen sa u ka syndicat chef an delila k'a ta a ko Gabriel Touré la ɲɛbrɛ surantirɛ ani fɛn mɛnɛmɛnɛ bilemani ko banabagatɔ dalen o de bɛ don a ka briefing na mɛnɛmɛnɛ bilemani i ɲinana dɛ pédiatrie de kun don ayi a y'a bɛɛ de fɔ n bɛ ka a globaliser de ko mɛnɛmɛnɛ bilemani de bɛ don o la i sigilen dɔrɔn k'i bɛ siran ka basa yɛlɛ de cɛ bon pour que ala an ka bɔ nin kuma ko hali ordonnance papier dɛ ko ala sɛbɛnni ko bɛ cigarette foroko de tɔmɔ
a sɛbɛn ko hali papier k'a tɛ a kun tɛ waati dɔ la gan mun bɛ don ka consultation a kun tɛ yen ala nettoyage kɛlaw kun ma ban nettoyage ma n'i kun sera Gabriel Touré i tɛ se ka don i tɛ se mais o mɔgɔw yɛrɛ bɛ k'u ma kasi mɔgɔ min nɔfɛ Mati kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ u kana sɔn dɛ Mati ninnu faralen ɲɔgɔn kan o de bɛ ka baara yɔrɔ in bɔ nɔgɔ la dɔɔni n'a ko k'a bɛ n'o fana b'o bolo ko k'o bɛɛ kɛ mɔgɔ ko ka dɔ ta ten ka n'olu cɛkini y'a fɔ cogo min filɛ ne nana yugu yɛrɛ la dɛ parce que ni i nana Masi hali n'e ko k'e bɛ réunion kɛ réunion administrative kɛ walasa i n'i ka dɔgɔtɔrɔ ka mun ka ɲi mun man ɲi Masi jɔn bɛ lamɛn a tɛ ɲɛ i bolo jɔn bɛ lamɛn o ye baara tɔ tiɲɛ dɔ de ye o kɔrɔ tout le temps que le monsieur a fait à travailler o bɛɛ de bɛna taa bin ji la an bɛ tila ka segin kɔfɛ tuguni u k'a lajɛ sa c'est à dire Masi tellement que poste ka ca a ka di colonel ma fo ka taa fɔ k'a to ten poste fosi tɛ kɔnɔ na min occupé len don u k'a a bɛɛ fa ba de n'o kɛra sisan kɛ a bɛ nɔgɔya colonel caman bɛ poste sɔrɔ yɔrɔ minnu yɛrɛ bɛ yen ni o école datugulen don ça c'est une bonne proposition mais oui instructeur baden bɛ voilà olu caman bila ka yen nɔ des directeurs d'école a bɛ o de ka ɲi solution bɛ sɔrɔ a la sisan o la kɛ bɛɛ n'i ka baara dɔgɔtɔrɔkɛ n'a ka baara Gabriel Touré kɔnɔ sɔrɔsikɛ n'a ka baara nɔrɔ la c'est-à-dire hali minnu bɛ taa furakɛli la yen hali minnu bɛ taa furakɛli la nin ye inquiétude de ye bɛɛ ma parce que waati kɛra la a fɔra ko hali n'i ka radio kɛ k'i bɛ taa sɔrɔ ko radio bɛ panne na k'i ka scanner kɛ scanner bɛ panne na hali mɔgɔw tun ye Gabriel Touré bila de makura i bɛ tilen ka taa yɔrɔ wɛrɛ de n'i taara fɛn fɛn ɲini u b'a fɔ k'o tɛ yen accident bɛ kɛ protection civile bɛ na ni urgence ye Gabriel Touré de fɔlɔ la ale de ka surun c'est-à-dire il est les sièges comme Mali i bɛ taa n'a ye min mansin man ɲi u kɔni ko ko u bɛ yɔrɔ min na sisan ko lafiya b'u kan u bɛ ka fiɲɛ sɔrɔ sisan baarakɛminɛn caman tun b'u bolo a baarakɛminɛn bɛɛ tun jɔlen t'o lawuli ma san 2 yɛrɛ kɛ fɔlɔ Masina olu bɛ na wagati min na u y'a sɔrɔ école paralysée len don u y'a sɔrɔ santé paralysée len don donc sisan ni Gabriel Touré ni o baarakɛlaw yɛrɛ n'olu ko mɔgɔ min bɛ olu kunna k'o bɛ ka dilanni kɛ kɔnɔna na ye ne fɛ o y'olu ka kunna wolo dɔ de ye a to o ka baara kɛ wa hali ye professeur Akori mun na wuli nin docteur y'a yira k'a fɔ professeur Akori y'a seko kɛ surtout coronavirus kɛlɛli ko la hali don min na a bɔra ka kuma ni n jɔ bɛ jɔyɔrɔ min na a bɔra ka o lawuli ten ka t'o lawuli ten dɔrɔn cɛ dɔ kɛra koyi trop c'est trop pas tɔgɔ ɲuman na club ko club mun ye club des colonels u ka sabali y'an ka taa kibaruya an ye a sɔrɔ kunun k'a fɔ nɛgɛ kanɲɛ 19 wele bilala Mohamed Yusuf Bacili ma n'o ye Rasbach ko ta kɛra a nɔfɛ a ka so Lafiyabugu ni u kun nana ye 5e arrondissement kan i b'a ye k'a fɔ taali min kɛra ni a ye o kɛra sababu ye fɛn min ye a kanubaw a lafasabaw a n'a ka tɔndenw olu caman taara ni ka taa u jɔ 5e da la tigɛ ma don a na la a ko kɛra sababu ye ni ka wuli ka jɔ k'u caya anw yɛrɛ baara ɲɔgɔn Sam Samabali gazi ye a sɔrɔ a joginda yɛrɛ a bonyana dɔɔni sabula a kan ka jigin a kan gazi y'a sɔrɔ a kan na ni ka jeli bɔ a la k'a daminɛ kan na sa ka jigin ka simisi bɛɛ kɛ jeli ye fɛn min ye n'i y'a nɔ yɛrɛ ye a nɔ ka bon fo ka taa fɔ a to ten dɛmɛ kɔni taara k'a sɛgɛrɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la i b'a ye k'a fɔ an bɛ yɔrɔ min na ko sisan a kɔni bɛ so fɛn min ye furakɛli tɔw ye olu bɛ to sen na a yirala k'a fɔ ko fɛn min ye Rasbach ye ko bi k'u bɛna a yira commune 4 procureur la ni min bɔra o la tile kɔnɔ n'an ye kibaruya min sɔrɔ an tɛna o da maaw tulo kan o tɛ y'an ka taa. Nafolodiseur min bɛ yen ni a bɛ fɔ a ma ko dabaliban a ka nin titre in a bɛ sɔn ka mafɛn dɔɔni ye le printemps des rappeurs continue Gaspi rejoint Adjiwan Santiago en prison les fous activement recherchés voilà y'a fɔ tan cɛni jumɛn n ka cɛni jumɛn han jɔnni politique ne ne ya non iba utara na ale fene ko iba printemps a kɛra tout c'est le printemps rappeur sisan ko cogo di
aglara de ko gaspi ko utara ni ale fana ye katana ye bon kura ko ambe yoro mine ko sisa ko atara ajiwan suroye sanchago anterge o katara o suroye ambe domina iko bi gaspi ko attaque ye munye kibaye kafo ko jalagili min ko ninkera la ko ça c'est trouble à l'ordre public voilà trouble à l'ordre public ka shiata kenema shiata mini akera sababu yesa ninga tana ye kasola kuna foli disima dabaliban ale nyefoli ke akoka akoko olu ye video doye video mina gaspi ko abega jigi ka bo aga mobili kono ka beta radio so mina fa mako Joliba FM ko émission no be ko Joliba FM rap ko akun welele no odela o keneka kiba ka foka jigine ka bo aga mobili kono wati mina ko donna na dro ninga na atike mina ko ka asma katana aye krefelanina ko grasa sababu isa ko manga odam ne dai mami nana sama ko o fana donc le délai ko ba fama ko les fous bon kuna voulu dire que ces derniers temps était hostile voilà il est apostrophé par un autre rappeur du nom de Les Fous qui ces derniers temps était hostile à l'auteur du concept Olendia. Allez de Olendia da. Gaspille. Les Fous étaient hostiles au concepteur de Olendia. Voilà. Merci. Maintenant, les deux personnes ont engagé un affrontement. Il a fallu l'intervention des vigiles de la radio Joliba FM pour que les pires soient évités. Voilà. Des témoins expliquent que la scène s'est produite le samedi 1er mai 2021. Selon le responsable de la radio Joliba FM, surpris par les faits, ils ont informé les limiers du commissariat du 14e arrondissement. Voilà. Ya kagara sibirido ibaye kafoko uyu bonyogonga Joliba FM o gardi bunumbe la ko lu ko ne na wulisa ninga do uni nyonche ka ko Joliba FM mo wole bla 14e arrondissement ma o lukana gaspika a protéger fokata émission ba émission banesa ko yani émission reka ba ko le fou ko amne katanaye 14e na me ko dongelembe ko uya abla ko akata akachife ko torati ko dugu jelende sa ko anana fo gaspiller aga mafe mamini kuba fama ko wara nabi aben ndo wara nabi o ya ka baradura de ya wala ko wara nabi ko anana fo e sa ko uterke dobe 14e na ko nana fo ko bogo plenty kera auka ko doy plenty ke auka o wara nabi fana ye o nyefo wara gaspiller ube wara gaspiller wara nabi wala ko comme l'état do aw flawe wara gaspiller wara nabi wala ko fana ye o nyefo wara gaspiller donc ko o fana kira sababu isa dugu jele ko unana wara gaspiller ko ka amine katana e ko sabula ko kibaro ya ira ka fo ko commune kati au procureur ko de dossier qui auto-saisi dossier là ninga wara gaspi ko ka awelesa caméra mina ko bi ko le fou wara le fou wara le fou te wara wara ta le trois OK voilà ko le fou ko ale fena nyine no amedo mina ko bi ma flene masike ame domina ko bi e ko maliku na doni manchani kunu ma parce que mati ame yorom na ko bi c'est chaud partout. C'est chaud partout. Il va falloir, il est temps que ordre ka doni ko nunu ay commune ka di progrès mayne ay me masi ibaro ko masike arata mais parce que à un moment donné on peut pas parler de bonne mœurs kakani ko nunu to dugu ko nga jagme liberté provisoire la yo o wele ko kana o be wele masi ni ko jugu kala tayara c'est à dire masu ka femme nous provoquer oga dossier o siraka o lado ka sola dor ka aka dossier la cour d'assises na tolati iba montana police ga nene
ni politique yi ni ta sera ko flexer voilà Massi parce que à un moment donné il va falloir que nous ka jɔ quoi Massi tu sais que mɔgɔ dɔ ye ten dɔrɔn ka bɔ k'e kelen ni fila fɔ e ye centre e tɛ kɛta dɔn e tɛ fɔta dɔn c'est pas bon Massi u tɛ kɛta dɔn u tɛ fɔta dɔn fɛn minnu kɔnɔ u n'o yɛrɛ tɛ filan ye c'est le laisser aller de ye nin ye donc minnu b'u lajɛ Massi i b'a lajɛ i n'a fɔ sisan nɔ i ye den mansa ye makura e den bɛ ninnu lajɛ i tɛ bɔ a kalama u bɛ min kɛ u fana bolo k'o de ye ɲuman ye u bɛ segin o kelen de kan donc c'est à dire ils sont en train de faire la promotion des mauvaises choses Massi bɛ ka Olandiya min fɔ kana e bɛ se k'o campagne kɛ cogo di wallahi Olandiya c'est quoi tu connais pas je connais pas i b'a a slogan dɔn ko a mingo kelen k'i bɛ tiɲɛ fɔ tiɲɛ e yɛrɛ nana cɛ makura ye ko ɲuman ye bon ne den bɛ e lajɛ Mali la ya tari wallahi u ye concert ka organiser a tigi d'entrée Olandiya kelen awɔ welela k'a fɔ n taara kɛnɛ kan n yɛrɛ de ɲɛ Massi o tuma sécurité tun tɛ yan sécurité jumɛn ayi Massi o man ka k'an ka finitigiw ɲɛna koyi makura bi y'o kɛ de o man ka kɛ a bɛ ma kɛ i bɛ ka tile la bi y'o kɛ tigɛ d'entrée Olandiya kelen ka Olandiya campagne kɛ ka promo kɛ bien donc o kɔrɔ an ka denmisɛnnin fɛn fɛn taara o don hali ni min ma deli k'a min o y'a min o su makura ne bɛ ka na n'o kuma de c'est à dire ninnu bɛ fɛn dɔ de promotion kɛ n bɛna fɛn dɔ f'i ye n bɛ dɔ dɔn wallahi Olandiya ko in na u ye promo kɛ ko n'i ye kelen san ko fila bɛ d'i ma bon ale de ye wari kɛ ɲɔgɔn kan dɛ k'a sanni daminɛ k'a min c'est à dire sufɛ a nana da wallahi dugu jɛra a ma wuli bilen o de kun ka d'ale ye a yɛrɛ bɛ ka contaner ba ko su in na ka di dɛ ko n'i ye kelen san fila bɛ di bon a bɔra o kɛnɛ de k'a k'i da wallahi a ma wuli bilen i tɛ wuli o Massi a ma wuli bilen parce que a fɛn ma ɲi dɛ a fɛn ye mun ye alcool pourcentage ka ayi ko n'i y'a min i bɛ tiɲɛ fɔ fɛn min slogan o ye n'i y'a min i bɛ tiɲɛ fɔ pourcentage kabako don n'i y'a min k'i bɛ tiɲɛ fɔ hali t'i mansa jɔlen don yɔrɔ u b'a fɔ ko n'i ye gulɔ min ko n'i y'i mansa ye ko gulɔ b'i bila n'i ye Olandiya min n'i y'i mansa ye i bɛ fɛn fɔ a ye depuis Ala k'i da i ma deli ka fɛn min fɔ a ye tiɲɛ fɔ kɔni ko min na filɛ nin ye quoi suivi de t'a la c'est pas parce que normalement rappeur ya tɛ mɔgɔ tiɲɛ o ma quoi rappeur ne ye du dɔ de représenter o tuma e ɲɛ tɛ master sumi ninnu na i bɛ master sumi tɔgɔ mɛn nin manamana ko ninnu na i b'olu tɔgɔ mɛn nin ko sugu ninnu na makura sumi ninnu tɛmɛna o yɔrɔ kan sumi ninnu bila minɛn kelen yɛrɛ hali kana exemple ta kan n bɛ olu ye bamanan tun bɛ fɔ yan olu wulila k'u cɛ siri o la n bɛ k'a fɔ o de la quoi min bɛ dilanni kɛ domaine kɔnɔ o bɛ se ka fɔ olu bɛ k'o kɛlɛ kɛ c'est des jeunes c'est des jeunes walahi n'a fɔra ko jeunesse de ye Mali ka avenir n'a ma ɲɛ k'a fɔ k'u ka dɔnkilida ta bɛnna rap ma rap kɔrɔ tɛ drogue ta rap kɔrɔ tɛ gulɔmi ye wa banɛni tɛ fanɛni tɛ mais i bɛ taa sɔrɔ ko dɔ bɛ jamana kɔnɔ rappeurs b'a dénoncer mais ko sugu dɔ bɛ a ka dabila jamana kɔnɔ autorité yɛrɛ man ka sɔn ni Olandiya in hali ni yɛrɛ pub sisan an denw bɛ yen sa an ka denmisɛnninw bɛɛ bɛ nin fɛn ninnu suit ni mɔgɔ ninnu suit denmisɛnninw b'u suit kɔni voilà a mini ka suma sisan wa Jamil e kun ko cogo di vraiment nanzara ka kuma tɛ ko l'enfant est le reflet de sa famille an ka taa n'i ye ninnu ye nin na u bɔra du dɔ de kɔnɔ u faw bɛ yen u baw bɛ yen an ka kumaw fɔ a fɔcogo la mais ninnu fɛn fɛn u ye ninnu fɛn fɛn tɔgɔ fɔ ne ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ninnu dɔw kan ko muso bɛ ninnu bɛɛ bolo k'u yɛrɛ denw sɔrɔ bon nin fɛnɛ ye dɔ fa di awɔ nin ye dɔ fa ye nin ye dɔ fa di awɔ kɛ nin ye dɔ ka dutigi yɛrɛ de i y'a faamuya bon ninnu ka nin milieu ne t'a maîtriser n t'a kɔnɔ ko dɔn parce que a man di ne ye quoi a taacogo yɛrɛ o de y'a goya ye mais n'i ye ninnu lajɛ bi k'an ka mɔgɔw lajɛ u bɛ wuli ka taa mɔgɔ minnu ta Nigéria ka na les Fally Ipupa et les consorts olu bɛna wari mugu labɔ ni jamana in kɔnɔ ninnu sigilen ɲɛna ka taa n'a ye aw dun n'olu bɛɛ bɛ baara kelen na tari ka kuma a ye moment donné il faut s'arrêter i k'i jɔ i ka diɲɛlatigɛ lajɛ quoi nin ye manamana ko de ye et puis procureur quoi tɛgɛrɛ de kan ka fɔ a kun procureur bɛ baara la dɛ k'a fo a dan ka ɲangara fɔ a ye ni ne on appelle ça atteinte aux bonnes mœurs ninnu bɛ mɔgɔw denw jogo tiɲɛ u bɛ mɔgɔw ka kabila tiɲɛ u bɛ mɔgɔw ka jamana danbe tiɲɛ u bɛ mɔgɔw ka jamana buruja
ka gulo fasa da o mi bɔ siɲɛ t'a bɔlɔn kɔnɔ i musotigi dentigi bon jagana c'est bon non ibna fanu na dimi ay ne bɔra ne bɛ ne asa ne lamɛn ne lamɛn i bɛ mun fɔ san na o bɛ dɔ f'i ma kɛnɛma i bɛ mun fɔ ne yɛrɛ t'a mɛn yɛrɛ ne t'a ka milieu la n t'a lajɛ ne t'a foyi ne t'a lajɛ o mais tu préserves tes enfants quoi voilà an ye mun fɔ yan nɔ dɔ bɛ yan nɔ o ye muru fasa da yan maliyɛnw sigilen ɲɛna et puis an ka ɲɔgɔn na dɛ fɛn fɛn kɛra nin jamana in kɔnɔ nin maa ninnu fɛ an ka kuma fɔ a fɔ a bɛɛ kɛra IBK tile de la IBK de wulila caman ka tila ka ninnu ye nin gasibitɔ in tugura IBK kɔ yan an y'a ye an ye nin ye yan nin bɛ tugu jamana ɲɛma jumɛn kɔ jamana sɛbɛlama kɔ ko i bɛ nin mɔgɔ sugu bila ka tugu i kɔ gulɔ fasadala c'est bon e cɛ a tɛ sabali a ka kuma dɔ fɛn dɔ ko jamana in kɔnɔ i t'a fɔ ça c'est bon surtout k'an ka denmisɛnninw bɛ ninnu lamɛn yɛrɛ an ka denmisɛnninw bɛ lamɛn a bɛ ninnu ka dɔnkili da an tɛ fan dɔn an b'an ka jamana de ko an b'an denw kɔ an b'an ka jamana danbe kɔ nin sugu la mais fɛn dɔ bɛ yen ne kɔni bɛ jigin min na a wara la jigin min na tiɲɛ yɛrɛ la i ye yɔrɔ dɔ fɔ kɔni tan don nin bɛɛ kɛra i bɛ ka tile de a bɛɛ kɛra o de la jamana ka kɛ tan quoi laisser aller i bɛ bɔ i bɛ fifi ko kuma fɔ denmisɛnnin bɛɛ donna fifi dɔnkili bɛ da ka fanini k'a kɔnɔ ka banini k'a kɔnɔ foyi tɛ bɔ a la o de ye nin bɛɛ ja o mɔgɔ kelen de filɛ mun ye dɔnkili da ka fanini ni banini k'a kɔnɔ o mɔgɔ kelen de filɛ kɛlɛ la bɔlɔn kɔnɔ nin a bɛ taa bugu dɔ ta k'o tunu bugu dɔ kɔnɔ o tɛ ɲɛ koyi Américains bɛ mun k'u baara ɲɔgɔn bugɔ ni marifaci Mali tabiya t'o ye dɛ an y'a ye yan communiqué kɔnɔ kelen kɔnɔ yan nɔ a ko caman bɛ kɛ yen balani fɔ dɔ tun bɛ kɛ murutɔ ni fɛn bɔra la u y'a balani fɔ jɔ il est temps vraiment pour que ka taa ni nin ye quoi ale mun y'a kɛ a ko minɛ hali fɛn ta u y'o jɔ o jumɛn hali n yɛrɛ terikɛ ta ale tɛ dɔnkili da communiqué la o awɔ u jɔrɔ bɛɛ jɔ u jɔrɔ maa procureur min nalen filɛ nin ye jangine a bɛ a ka n'u to yen si tɛ pas un bon exemple communiqué la i ka minɛ k'i bɔ yen a banna fanu bɛ jangine kan ne y'o to lajɛ koyi ne m'o de filɛ ko ne t'o lajɛ mun y'i diya o n y'a sɔrɔ maɲina o ne mago foyi t'a la ce qui est quand même sûr il est temps d'assainir le milieu arabe a banna vraiment a banna milieu arabe u kan ka assainir tiɲɛ sinon arabe dɔw bɛ yen olu bɛ k'u seko kɛ nin ko in na fanɛ ni banɛ n'i y'a ye dɔ bɔra a la kɔrɔbalenw y'u cɛ siri a ko fɛ arabe a ma se nin na quoi mɔgɔ bɛ tɔgɔ sɔrɔ ka dɔn u ye rappeur dɔ fɔ an k'a fɔ a fɔ dɔrɔn ko i b'a wani mun filɛ nin k'a tɛ nin ko ninnu kɛ k'a tɛ dɔlɔ nin a tɛ nin manamana ko ninnu kɛ bon mɔgɔ bɛ tanu koyi i jɔ Mohamed ka kuma dɔ jamana in denbaw an k'a tanu a denjugu k'a dɔn k'a fɔ ko denjuguya tɛ baara ye an n'a ye Sumi tɔgɔ fɔ yan ma se o y'a binnen de hali Sumi débat kɛ yan an bɛ mɔgɔ wele ka n'i da don jamanako la ni maa prépara sugu bɛ se ka kuma jamanako la a ye kɛlɛ kɛ pour que ka banɛni rappeur ka banɛni a ka dabila prépara bɛ se k'i da don jamanako la mɔgɔ min yɛrɛ ma tila kɔrɔ fasada la o bɛ se ka n'i sigi k'a bɛ bɔ jamana la fɛn min t'a yɛrɛ bolo maa min n'a hakili tɛ ɲɔgɔn fɛ o bɛ mun fɔ jamana kɔnɔ o bɛ fɔ jamana fɛ kunnafoni ale de bɛ maa fa ka sɔrɔ i ma dɔwɛrɛ bila i da nin y'an balaka dɔ ye ko a cɛ a y'o kisi ni kinibɔ kutu ye kinibɔ kutu k'a kisi n'a ma bana n'a ye fo n'a y'a kisi a ye cɛ kisi ni kinibɔ kutu ye k'a kisi mun ma ni kinibɔ kutu kalaman da yɔrɔ ka jugu k'a kisi mun ma a y'a cɛ kisi ni kinibɔ kutu ye n'i ye ko ta k'a lajɛ alamisa don ni o bɛnna avril kalo tile 29 ma Umar Keita laka don a damɛ sunɔgɔ la salon kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ fɛn min a furumuso ye o damɛ siɲɛ kɔnɔ la nɛgɛ kaɲɛ 3 o waati n'o ye sɔgɔmadafɛ ɲɛgɛ ye an b'a fɔ min ma ko 3 heures du matin a furumuso Umar Keita ale furumuso o ye Mariam Kuyate ye i b'a ye k'a fɔ Umar Keita waati min na a bɛ sunɔgɔ la salon da zone dɔ sera k'o da kari dɔrɔn ka na don dɔrɔn ka se ka Umar to sunɔgɔ la dɔrɔn ka marifa jɔ a la ten non a y'a kisi ka marifa ko o jɔ a la marifa jɔlen Umar la ko i bolofɛn fɛn fɛn bɛ yen nɔ a bɛɛ di ka na Umar b'o o yɛrɛ yɛrɛ la waati min na a dalen Mariam ale bɛ so kɔnɔ a tulo bɛ manganin na a sera k'i tɔgɔma a sen nunkun kan k'i i jɔ da la a ɲɛ b'a la marifa o jɔn bɛ a cɛ kunna a fana sera ka na a donna so kɔnɔ a y'i munumunu a ye fɛn min ye o kɛra kinibɔ kutu ye o kutu girinma ye dɛ ayi kutu ayi e hakili bɛ min na o ma kɛ koyi e hakili tɛ ko ka kutu de susu zɔnkɛ kun wa a m'o kɛ o
anana ay kutu ta doro asera nga bodoro kini ijo zongo ko fedro kutu kala kasere ngo ojo zongo kola te ko unchebla na de marfa ci la sa kutu kala ayo o de jo zongo la ayo jo zongo la yoro mina comme marfa ci la sisa zongo sera ka marfa ko o blaka binti umar fene sera ka marfa tati nyashama ami nyashama de muso tora ka kutu jolento zongela kata fo dugenema asele dugenema ka soro ka kule ko ayna zombia jama dugenema ko tor sera ka bo zonga grina ki ko flerom na nyebe kini mo kutula ko ka fo ko muso kele no ko ode jo alela zonga yibulo da kuna ka sera bi yolo dugumate kontaci na foli ale de be ma fa ka soro ma dore bla ida ma kuna folle aka uzani ma kuna shirile ibaye ka fo feminye musolaka ine Mariam Kwate akelen ko kaninke wati mina ka kule jamana na ninga zunge ka begoshi ninga oda aka ache koni ale koni turati na musolaje aba kun free na musolaje aba kun free femye quartier kono mo wi bela jile mbora ninga musoka atanunka afo ko aye ache kishi zonga koni badbe chili daroka ninga soroka ache sa kata adi lakana bauma tabaraka ningira bama koya ningira bama koya on parlait okay c'est bon hein nous exemple sugun nganga sui akanga sui voilà Ali en fitini do akeni shawroi ka fo maram ye ka kwati do de la ngeni shawroi fulu di maram ma ko shawroi wa awo ka to sheduna naka se vere fi ala igal dagre nyebi na tola de aïcha ni manne bon pour lui ay no akai pour lui mega kuma fufo quoi nema kumare ka do ka dagoji ka cheto sheduna ka dakar yoromna dakar le yoromna dro ay kar so ko no chebe sheduna ay shawro jwala dibila dumuni maga dibila dumuni dibila ay me ni fana ko marfa mo ko ta nyini mimi te ka kono ko magro ezo shawri marfa ni marfa bolen te ka teme galama kuka magro ezo barga bane ko barga bane no ne ali ni zunga ke ni barga bane ni wonde ni chola ne ere ne bu ere ku sera ni magro ne ma foi denna kuna foli amitani aye kuna foli dijo mimbe na fama ko dabaliba aya ira kafo menne kura dugutigi Bamusa Touré entre le marteau et l'enclume togodi voilà Bamusa ko abe marteau ko bananga na ute tordia marteau to ko tordi bananga marteau et l'enclume ka abe olu flani nyongonche susuli beke ni mi ani susuli beke minga ka be o fla oni nyongonche ala kan kunaja ya rabbi Bamusa Touré ni ko taka laje ibaye ka fo jamana nyama yo wuli ka joke wati temenuna nanfulo kasabido ka abla mauka boloka choko ya mina coronavirus mi ni abe sena ni wati na mawbe se ga deme ani deme kuta ku uyere segere wala sa ubekishi sabula ni ko taka laje ibaye ka fo ka keni kuna fuli disbe dabaliba ale ka kumaye aya yira ka fo ko fon covid awari ka dira Bamusa Touré Madina kura duguti ka kla ka dugudenw olu ni ɲɔgɔn cɛ wari ko akla cogo amanya ali doni dɔw y'a sɔrɔ dɔw ma sɔrɔ minnu ma sɔrɔ olu ye wuli ka jɔ kɛ ka taa Madina kura sinimanso la ka fara ɲɔgɔn kan ye bɛn kɛra jumɛn kan k'an ka taa dugutigi an ka taa ɲininka a dalakan na n'o y'a sɔrɔ anw ye Madina kura ka ye n'o y'a sɔrɔ anw tɛ Madina kura ka ye ka wari ka a tila tan i b'a fɔ anw ye an dunuguma ko dɔ de kɛ ko o tɛ se ka kɛ Bamusa a ɲininkalen ko wari ko a kɛra cogo di Bamusa ko cɛkɔrɔba ko ale ye wari di Baro Kulubali ma n tɛ Kulubali dɔ ye tuguni
k'ale wari wa Mbengue Kulubali Mbengue Kulubali k'ale wari di Baru Kulubali ma wari dilen Baru Kulubali ma jama fana taara jama ɲɛfɛ Musa Sanogo ale de tun bɛ u ɲɛfɛ u taara ko ka taa Baru ɲininka Baru kolontigi ka taa ɲininka a dalakan na Bamusa ko wari dir'i ma ko wari ko bɛ cogo di k'ale ni Bamusa cɛ ko a mɛnna dɛ ale ni Bamusa tɛ ɲɔgɔn bolo a mɛnna k'u tɛ ɲɔgɔn kalama hali dɔɔni ale ni Bamusa famana fo ka taa fɔ a to ten segin kɛra ni ka taa Bamusa fɛ yen ko Baru ko a tɛ ɲɔgɔn kalama ko a mɛnna Bamusa ko wari ko in ko a bɛ cogo di k'a bɛ cogo di ɲininkali tɔ min a gulonnen tora yen jaabi ma sɔrɔ Bamusa da jaabi min ni o y'olu hakilinata ye ko anw kɔni an bɛna an ka disposition ta k'an ka décision ta a bɛ kɛ min ye a bɛ k'o ye hali n'o y'a sɔrɔ wari in ye dɔrɔmɛ 1 de ye an kɔni ta dɔn an b'a ɲini ka se fo a dan na u ye mun kɛ u tora u ta da minisiri tulo kan minisiri min bɛ yen ni ale ka caw ɲɛsinnen don nin ko ninnu ma minisiri ko enquête bɛna dayɛlɛ ko k'a lajɛ ji ɲɛma jɔlenna walasa ninnu bɛ se ka bila u ka hakɛ kɔnɔ Mandekura dɔrɔn tɛ dɛ i b'a ye k'a fɔ nin fond Covid ko in a bɛɛ est-ce que a tɛ Bamakɔ quartier yɛrɛ bɛɛ la a b'a bɛɛ la a b'a bɛɛ la Masi a b'a bɛɛ la parce que hali min kɛra Maluko ni Tuluko la yan fo dɔw taara mairie dɔw magasinw da kari parce que u tun bɛ k'a kɛ nin sɔn ni jugusɔn ye ka yira dugu quartier kɔnɔ mɔgɔw yɛrɛ kɔ nin fond Covid ko kɔni Masi a kɛra Banankabugu yan enquête spéciale kan ka kɛ nin na a kɛra anw yɛrɛ ka quartier la ɲɛ foyi ma sɔrɔ a ko la minnu yɛrɛ bɛ sɛbɛnni kɛ olu bɛ siren ka hali n'o y'a sɔrɔ orange numéro tɛ maa min bolo u bɛ siren ka orange numéro ɲini ten k'a d'i ma wari bɛ jigin i kun a fɔra ko a di dutigiw ni gatigiw de ma nka du kelen kɔnɔ i b'a sɔrɔ a bɛ di maa 6 maa 7 ma awɔ a kɛra quartier in bɛɛ la Musabukaw ye an wele u ta la Banankabukaw ye an wele u ta la a kɛra Ɲamakɔrɔ nin ko in kɛra Bamakɔ fan bɛɛ a kɛra Banankabugu ta bɔr'o kalama ni wotoronin kun b'i bolo n'i sera bɔrɔ hakɛ min kɔrɔ i bɛ taa ni o ye awɔ mɔgɔw ye yɔrɔ forcer yɛrɛ de ni fond Covid ko mun filɛ nin cɛ yɔrɔ don u ye wele bila an yɛrɛ ma a kɛra an taara communiste an taara taa ɲɛɲini gɛlɛya mun bɛ communiste ta la ne hakili la kuma caman fɔra la i n'a fɔ e ye mun fɔ a fɔra ko guwa de du kelen o kelen 18 mais i ye mun fɔ hali du dɔw bɛ yen hali olu sɛw ye 18 sɔrɔ u ye orange money dilan o la 18 di sɛw ma a kɛra Makɔrɔni yɛrɛ ka quartier Banankabugu ko taa mun filanan ko Banankabugu yɛrɛ sen t'o la o kuma gagné kosɛbɛ Sogonikɛ projet jeune kɔnɔna hali a babu la dimanche jangene tun b'a kɛnɛ kan maire tun bɛ a ko ɲɛmɔgɔ yɛrɛ tun bɛ maire bolo 5e Abdala Jara donc fo ka taa se tɛnɛmuka ko ne ma communiste kɔni ta u seginna ka na tuguni k'u bɛna fɛsɛfɛsɛli k'a la komi an bɛ sigida 6nan yan nɔ u yɛrɛ de wele bila an ma a ka taa k'an ɲɛna an fana ka maaw kunnafoni minnu kɔni tɔgɔ bɛ ni gɛlɛyaw b'o la dɔgɔkun 2 dilen don hakili la ni dɔgɔkun yan ni dɔgɔkun nata a kan ka baw kɔnɔ ni kun filanan min bɛ di o na di dɔw ma mais bɛɛ kɔni t'a sɔrɔ mun jɛlen don kɔni ça c'est très clair bɛɛ t'a sɔrɔ mais mun o bɛ nin kɛ de bon a kɛra cogo min na ɲɛdɔnbaliya b'a la i n'a fɔ i ye mun fɔ a fɔra de ko enquêteurs ka taa don du ni du mais enquêteurs taar'u sigi ga dɔw kɔrɔ ka mɔgɔw wele i n'a fɔ janigɛlakaw ta filɛ nin mun kɛra janigɛla ko olu enquêteurs tali ye CNJ mɔgɔw ko k'a fɔra ye ka don du ni du mais k'u ko k'u b'u sigi CNJ mɔgɔw ko k'u ka baara jɔ n'u ma baara jɔ ko ni mun y'u sɔrɔ ko y'u kungo janigɛlakaw ta u obligé a tɛ don mɔgɔw ka so o jɔ o la i na dutigi dɔn du min y'a sɔrɔ du min m'a sɔrɔ n'o dɔn mais i b'a ye k'a fɔ fɛnɛ dɔw bɛ yen nɔ orange money numéro 2 b'olu bolo tɔgɔ kelen na olu fɛnɛ bɛ fɛ k'a sɔrɔ ko 2 kɛ o yɛrɛ maa dɔw yɛrɛ a masugu dɔw bɛ yen olu bɛ fɛ ka fɛn bɛɛ dun o ye ɲiniko juguya ye an k'o fɔ k'o d'a kan dɛ ça o ye ɲiniko juguya ye donc ni a ma jigin i kun i bɛ numéro 1 ta k'i tɔgɔ don o kɔrɔ a bɛ jigin i kun mais i kelen numéro 2 i tɔgɔ b'a bɛɛ la olu bɛɛ b'a la dɔw yɛrɛ ta numéro 3 u y'a bɔ dɔw 5 yɛrɛ olu kɔni olu ye maa lafulenw de jama jɛ fɛn k'e ka 5 sɔrɔ la o tɔla e kelen maliyɛn wa an ka taa hakili de bɛ baara kɛ a bɛ dɔ fara kan ou bien c'est bon Mas nin ko in na nin ni ɲɛmajɔ de ka kan en même temps natabaya de ye nin ko yɛrɛ bɛɛ jubaju
sabula a bɛ di minnu ma u caman bɛ yen nɔ u b'a kɛ parti ko de u b'a fɔ k'u b'u yɛrɛ ka parti a ɲɛmɔgɔ bɛ minnu bolo k'u b'u yɛrɛ ka parti tɔndenw la wasa a la ou bien u b'a fɔ k'u b'u yɛrɛ proches la wasa a la a dun dira ko fantanw de se tɛ minnu ye minnu bɛ dɛsɛ u dahirimɛ la n'i donna quartier kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ dɛsɛ u dahirimɛ la olu ma fili ma tɛ o n'i ye du yɛrɛ i b'a dɔn ko ninnu bɛ se u dahirimɛ la ou bien ninnu tɛ se u dahirimɛ la mais ni aw y'o ta k'o di aw yɛrɛ limanaw ma o bɛ ɲɛ cogo di a natabaya ka bon n'a fɛn bɛɛ Mas an bɛ foli an b'a di ɲɛmaa ma a bɛ kɛnɛ kɔnɔ Mariko kunnafoni disɛn min bɛ yen n'a bɛ fɔ a ma ko le Sphinx a ye hakilijagabɔ kɛ k'o cogo di a y'a yira k'a fɔ à quand la vérification de la gestion de l'ère ibékayenne o kan ka kɛ l'ère ibéka l'ère ibékayenne voilà ibéka tile to b'an ka di dɛ qui a créé ce mot ibékayenne kunnafoni disɛn y'a créé dɛ a ko ko n'i ye ko ta ka lajɛ Laji Burama Sɛbɛnnikɔrɔ Famakɔrɔ ko n'i ye kow lajɛ k'i b'a dɔn k'a fɔ ko a tile foroba wari a burujara foroba wari a dunna bolo fila la jɛman kɛra finman ye finman o kɛra binkɛnɛ ye fɛn min ye jamanadenw ye o tɔɔrɔ la fo ka taa fɔ a to ten wulikajɔw olu kɛra ka dan siri a ka fanga la dan sirilen kɔ a ka fanga la maa caman kɔni ye a jigiya sa k'a fɔ ko wari minnu dunna foroba wari minnu burujara k'a fɔ ko nin ko bɛɛ lajɛlen bɛna fɛsɛfɛsɛ ni ka a kisɛ k'a kɛ maaw tigɛ k'a daminɛ o don fo ka na se bi ma furancɛla fanga a ye kalo 9 sɔrɔ halisa maaw sigilen bɛ ka kɔnɔli kɛ kɔnɔli min ni o b'a to ni tiɲɛw olu bɛ se ka bange n'i ye ko ta ka lajɛ kɛ ni kunnafoni di sɛbɛn a ka kuma ye a ko n'i ye i bɛ ka premier ministre lajɛ dɔgɔtɔrɔ Bubu Sise Subailu Bube Mayiga wari minnu tununa ninnu tile la ka a dagosi ka bon fo ka taa fɔ a to ten ko n'i ye directeur de service dɔw fana lajɛ k'olu ye wari min dun ko a dagosi ka bon u sera yɔrɔ jumɛn INPS ACI PMI Mali caisse de retraité AGFO ani a ɲɔgɔnna caman ko munna sɛgɛsɛgɛli a tɛ kɛ ka faso a ka wari ni ka a sigi faso ma ɲininkali tɔ min a gulonnen tora ye a ko filɛ nin ye a bɛ kuma parce que e nin yɔrɔ fɛn fɛn fɔ ninnu ye wari bon ye dɛ nin bɛɛ wari bon ye nin bɛɛ wari bon ye Duwani kɔni tɔgɔ ma fɔ a la Masi dɔɔni ka bɔ a la i ye nin yɔrɔ fɛn fɛn fɔ Masi fɛn min bɛ munumunu nin kɔnɔna na o de tɔgɔ ko jamana nafolo caisse de retraité AGFO cɛ wari bɛ yan dɛ a bɛ fɔ ninnu de ma ko Mali wari bon yɔrɔ minnu yɛrɛ tɛ taa wari Mali yɛrɛ n'i y'an ka budget ta k'a lajɛ Masi a wari bɛ tila nin baarakɛyɔrɔ ninnu ni ɲɔgɔn cɛ u jɔda ka bon dɛ u jɔda ka bon an ka budget la fo ka taa fɔ k'a to ten tiɲɛna Masi ɲininkali kan ka kɛ jamana so minnu bɛ yen ni a yirala ko olu feerelen don maa dɔw ma ko i b'a dɔn k'a fɔ fɛn min procureur ye a ye enquête dayɛlɛ k'a dɔn feere cogoya o bɛ se ka dɔn cogo min na lisiw kelen don maa minnu ye so san olu tɔgɔw dɔnna immeuble minnu feerela olu dɔnna wari min ni o sarala o dɔnna wari tɔ tora min o dɔnna tabarikala a bɛɛ bɛ awɔ Sɛmisi a bɛɛ yira a bɛɛ jɛyara a y'a bɛɛ jɛya a y'a bɛɛ jɛya a bɛɛ an bɛ se ka damadɔni yɛrɛ fɔ yɛrɛ an bɛ se ka damadɔni yɛrɛ fɔ voilà direction régionale du génie rural maa min y'o san o ye Birahima Bacili ye Birahima Bacili ale de y'o san voilà ale kɔni ale a t'a bɛɛ sara ale y'a bɛɛ sara ale a t'a bɛɛ sara san ka sɔrɔ a bɛ faso kɛsu kɔnɔ kunnafoni di bɛ k'a fɔ cogo min na dɔ fana bɛ yen yɔrɔ min bɛ yen n'a ye fɔ a ma ko ASF SAR la maa dɔ fana olu ka entreprise o ye la maison des avocats o ye o san o kɛlen k'o san wari min sarala min fɔra o sarala o sarala o sarala Umar A Ɲagandu ale fana ye sanni kɛ ale ye yɔrɔ min san o ye ex direction nationale de l'industrie voilà wari tɔ min bɛ ale la o bɛ t'i jɔ 656 852 033 francs wari tɔ b'a la Mali ma fɛn san a ye sanni kɛ nka wari tɔ b'a la a ye dɔ sara wari tɔ tora min ye o b'a la voilà Umar Jigiba
On s'en connaît. Tende to photo ngana tabe. Abe willa mun no fait ina. Umar Jigiba. Ina est-ce que ina nanga ina laje ina de Institut National des Arts. Institut National des Arts. Bon ina. Konyete ina la. Voilà. Amata. Konyete ina la. Mais Institut de la statistique au bien, logement, division du cadastre et de la propriété foncière au bien. Voilà, ex-direction nationale des impôts. Son nom. Traoré Doudé. Mamadou Traoré. Voilà. Ex-centre de formation des magistrats. Mami Togo Femboula, Madame Aïchata Bachili. Amadou Nyaganu, Oko Avenue Saninge, Association des historiens africains, Olugasui, Oka Aleo Sa. Oumar Nyaganu, Avenue Dosan, ministère de la Santé, direction des affaires sociales, Alé Yensa. Oumar Dougré Saninge, Modibo Yarnangore Alé Saninge, Boubou Béane, Boubou Nyaganu. Boubou Nyaganu bien, allez venir dosa. Manjou venir dosa, Manjou Simpara. Allez à la direction régionale des douanes, guichet unique Kro, Moulouk, mais des douanes Romna. Voilà, Fraka allez venir Saninga. Daoudan Daou, allez venir dosa. Abel ici, Fiang Sikonoha, voilà, Mounou Saninge, Warimin Serala, Wartotra Mi, Abella Jileme, Fiang Sikono. Kibaruya ama kunjeni kibaruya kile airala ka foko kunafuli temeno na anda sirama wati mina Rasbach Vital Robert Job ani ato ube mina do mina faraku ka telefonu ko ublala yoro mina ko yenda karla o ninga telefonu ko uluta o ja video de surveillance o kumbe awo o virosa o jaw lajera ayra la ka foko mawere tere ko mami rebe yoro jushi planton kale de ka baradu jonga baradu planton ko planton re de dakari ka telephone nununta jaw lajera ko jaw ya ira ka fokale re de do ale ira jawla ale ira jawla ka geni kuna fuli disibe mali tribune ale ka foye ale ira jawla o ko jaw yele we ayra wele kana o ko niye e jawla sisa ko téléphone nunta kiya ke chogodi akoko mardo be malte dala ale tara afero oma ya tomblanye kata malte dala kata o masro enino téléphone sanimbulo akoko awoko nyasa ko téléphone mbemi kale afere mama tem mami ndo yu fla be mine ame do mine ko bi u fla bela jele me berla nyini ni me kake to ya mina téléphone o mana ke ro mina abe se gayi Tabarikala. Ande bita joya. Anga ne juru di mauma. 20 20 18 65. Allô? Salam alaikum. Wa alaikum salam Touré. Somoko bedi. Bafetula. Mba. Aha. Juru mai. Gorbala. Allô? Allô? Ante. Mazin Sogoba. Somoko bedi. Awa Sogoba. Mba. Maiga. Awa alaga clear kaya. Ya Rabbi. Alaga amna ko be no kaya. Amin. Alaga herka malien dembe la jere. Amin Rabbi. Bifo. Ajaranye. Bi dengine jamfo. Aklobila. Ani to ma tek ko ma fo ko sobe. Aklobila. Ani makurani tari. Bu be la jelenfo. Bas. Jamana be ba do tigi. Mu ma kunna ni sorati mu ma kunna nu betere mu ma kunna nu jamana ta nye mandui wallahi una na nga jamana de nyagami ka dama wa nga tigina e fana koy la ko bi sine ambita ka kuma fo frère donc on a kuye mu o nyena bo kwa on a kuye election ani lakana be mati lakana nentebi jamana yosi ayo do umata fo ko se metru ga boa o sigile ndia ya no bi goro kelela kawagodo wo do ko so ga ta colonel ta ko blai do ulu se ga servi ke wala di tanye tango
parce que Mouna, et regarde des minutes. Nous, mon bien, nous savons qu'elles ont posé, mon bien, nous, c'est ça. Ni pas encore en haut. Vous voyez, au bruit. A fleurer. Ah? A quoi gueuler? Ni pas encore au bout, voyez. A fleurer. Bon, non, on peut vous voyez, c'est ça. Y'a un peu de ami, c'est une corde. Aman gore. Bon, nous, ou quoi est dit, il y a d'abord comme à dire quoi, pour regarder ce qu'il y a. Jamana ni kasani anga pariani danke o ko no mandui akuflere ana nyoko negene jamana hina kisekele kula yai do odo ika polido ambifu allo gramat anche Mamadou Koulibaly Dumanzana Koulibaly mba masi no ko lebo kuma mi fo kuma infora wakati jumeni ne fe ko wakati de don kasro ka jabi di quoi majme ko assemblée président koro ko haga do kan ko le nou bora assemblée président la ay aya retiré o masi mona dunana masega so mi deli jogo ni ma kuma fo meta kaula ko ate bitala sa ma sabalsa aya retiré o d'accord comme il y a pas na ni côté aya retiré anga awo ne de la ka fo na aka radio la mo bi technique ro kele ne Bamako be yafo ala barga do aka makaw na ka radio so la ibi na kara fly tabarkala an kan wo foli fana di aw ma o jaranye ministre mi fana ke no transport ministre ka fana fu tabarkala flana da la sebeni ngoro ma aran ko tala re ta dro bi ibita nyana bo milti tan dro bi di technique tabarkala afla sebeni ngoro énergie ko fait tabarkala voilà donc vraiment mo foli ki la quoi a jaranye kusube voilà merci beaucoup ambi assalamu alaikum dengan doa ya rabbi de ay surtout makurani tare reta ko ne o de ndabala merci makurani tare be ka jigi flaw ga chugo ala hakli ma ka jigi ne la kabla voilà merci o sa ga chugo de merci mais bela kele fo kay ni ci abana ko me wati bana me ngoto do ngam jagi na ta ko ne ala na le no abara il faut ka makura fo ka chek fo aha ka tare re fo me bula fo wati bana tabarkala benya dawriya demado dron ko min tra se ka tamba table wakati bana na benya sura police munun tume sengamna ay antanta ya fayi ay min ga na suro mara gilera ay an sarami ke gaji min ka na suro benya ala to nyomi daranga suro to nyomi daranga mo ko ba ka suro ala yara bi ko dangale mai wallahi ala ga nunu sarake fe min ga jukuni gaji Allahu akbar Nere ibe na butiki da yoro ni segam da ko ni ibe tanzi ba ni wonte mado ba bo segam da no bege kana fo baban ko na ga karela para ga so ba ni muso ba dalen to sola ta gaji frika do fo du ko no Allah bulazer mi manga ro masura bege ka gaka ki kuna do bulazer ko no ka gaji ci ka bulazer ko no bula yo de fa ni nda ka me je serve na bege ta la ka ita mo la ka sare men te ko no ya gra nya nyina di ne bata segam dala anga kota la amata na ama me amabo obi de para ma puru ga gaji ki fanga so ko na fo blaga ga fanga butuki ko no baga gera umo anya mu de ke wallahi billahi na so go chia de be sumo ko chia be ala ko la mi le tonyo mi danga so ala ga fraka fe mi gaji ta kele be ala ga tlere dama ambi fo merci Cheikh Sidibe awo mas amela ma baga befo tabarkala fɛn fɛn kun sɔgɔlen don an na bi ye juma ye ala ka bato minɛ ya rabbi tari Otomasi ka bɛɛ lajɛlen fo tabarkala fɛn fɛn kun sɔgɔlen don an na sɔgɔmada in na an donna minnu gasi la k'olu ka yafa i n'a fɔ waragan mɔgɔw n'a ɲɔgɔn kan baara n'a taabolo don o dɔ wele ya waragan ayi mati komi Musa ɲumana olu b'u da sago la sa nka mati komi ni kumara n'i ma don finman gasi la i na don jɛman gasi la nka kɔni nin y'anw ta taabolo ye o kuma la ka bɛɛ lajɛlen fo sunkalo juma laban don halisa an bɛ dugawu kɛ masa an ye bato fɛn fɛn kɛ yarabi ala ka bɛɛ lajɛlen ala ka jamana in suma halisa masi ala k'an bɛn kelen ma ami makura masa an b'a lamɛnbaga cɛman ni musoman bɛɛ lajɛlen fo mali kɔnɔ fo mali kɔ kan mas ne bɛ yafa deli kɛ ka si filaw ma ne y'a fɔ vieux Siribe ne ko vieux Siribe n ko kala sɛmɛnen min na n y'o fɔ a m'o yɔrɔ faamuya de sinon n y'o fɔ bɛnkɛ ma dɛ ko o fɔ Omo fana ka côté la c'est fini wa masi yɛrɛ ka yafa ma y'a mɛn i yafa i fo sa i fo mas juma wɛrɛ b'a sɔrɔ ni ala ye sini kɛnɛya d'a ma juma wɛrɛ b'a sɔrɔ an seli tɛmɛ ala k'o kɛ mas an tɛ dugawu kɛ ala ka seli jira an si
tigini kɛnɛma ya rabbi ka a nɔgɔya kɛ dutigi bɛɛ lajɛlen wallahi ka nɔgɔya kɛ dutigi bɛɛ okay a kan sɔrɔ sini kɛnɛya kɔnɔ an bɛ bɛɛ fo ka dugawu kɛ ko Ala ka Mali kisi ambassadeur Buwajɛkaw ka belebele ale de bɛna foli k'a daminɛ sa ka a shuru ka jigin fo ka taa se waati min ma a yɛrɛ filɛ nin ye a parilen don fɛn min ye gulokibaji ye o bɛ a la ka jalamugu meleke a kan na Allahu akbar a parilen don i parilen don a ka e ma deli ka ɲɔgɔnya la kɔlɔsi belebele jamaɲamba kan na dɛ ko senkuru la e tuma sirawurudi la sura kɔrɔ ma kɛ mugadamu ye dɛ Ala k'an kisi n'a y'a kɛ direct ye ka na